nɛgɛ ɲɛ 17 talan gosi kan kidalikaw fɛ yen nɔ a ɲɛ 12 bɛ Washington DC yan nin ye aw bɛ VOA Africa kunnafoni turukalaw kan ka lamɛn ka bɔ VOA soba kɔnɔna na Washington DC Kadiatu Traoré an ka bi kunnafoniw bi alamisa donya in na novembre kalo tile 23 n'o o bɛ bɛn ne l'Amérique jamana ka ladala seliba ne dɔw ko a ma ko kulo ka seli dɔw fana ko n'a bɛ wele tilenkan na ko Thanksgiving o de bɛ ɲɛnamayali la bi an bara yan nɔ ayiwa an bɛ tasibila kɛ l'Amérique jamanadenw ye jamana kɔnɔna la yan nɔ ka taa se fo dunuya kɔnɔna fantan 4 bɛɛ lajɛlen na an ka kunnafoni kumabaw olu bɛna tali kɛ ninnu de kan Niger frontière fanga ɲɛma général Tchani ale bɛ taama kɛ bi alamisa in na novembre kalo tile 23 sanba 2023 la Bamako awa bisimila la colonel Assimi Goïta fɛ an bɛna laseliw ka aw ye a kan n tilalo la a yirala k'a fɔ ko faamaw Mali marabagaw olu ye général colonel Gamu sugandi ka kɛ Kidal marabaga ye colonel Gamu ye jɔn ye awa an ka laselikɛla ale ye ɲininkali kɛ an ka lakana ni kɔrɔnfɛla dɔnbaga lajɛ dɔ la ayiwa an bɛna o barow lamɛn jɛmukan kɔnɔna na a yirala fɛnɛ k'a fɔ ko dansigi kɛra Bamako district ka conseil ani commune fɔlɔ commune filanan ani naaninan ta la mara ministre fɛ an bɛna o fɛnɛ laseliw k'aw ye Burkina Faso kaw fɛ yen nɔ awa ko u ka sanu saniyali kɛyɔrɔ usine u y'o kurubon karili kɛ an ye laseli bila an ye ci bila an ka laselikɛla Kader Traoré ma ka bɔ Wagadugu ale b'an bolo directement na nɛgɛ kan an n'a bɛna masala a bɛna ɲɛfɔli k'an ye o kan ninnu de bɛna kɛ aw ka fara an ka laselikɛlaw ka kunnafoni tɛmɛlenw kan dunuya kɔnɔna la ani Mali yɛrɛ kɔnɔna la kan tɛ aw ye sisan an ka ɲazan kɔfɛ an ka ɲazan lamɛn ka segin ka na kɔfɛ ɲazan ka segin tuguni ka foli ni tanuni lase an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ aw ɲɛna k'aw bisimila an ka kɛnɛ nin kan ka bɔ an ka studio 6nan kɔnɔna la yan nɔ VOA soba la Washington DC bi Thanksgiving don in na n'o ye l'Amérique ka ladala seli belebeleba ye ne u b'a ɲɛnama yan nɔ san o san an bɛna kuma a kan an ka jɛmukan kɔnɔna la ka tɛmɛ ne kunnafoni ye fɔlɔ awa a yirala k'a fɔ ko nin ye a siɲɛ fɔlɔ ye fɛn min ye général Tchani ye n'ale ye Niger fangatigi ye ale ka bɔ ka taama u taama fɔlɔ u bɛnna Mali jamana ma a tun bɛ Bamako bi sɔgɔmada in na awa bisimila la Mali frontière fanga ɲɛmɔgɔ colonel Assimi Goïta fɛ awa an ka laselikɛla n'ale Mohamed Danyogo ye ka bɔ Bamako awa ale bɛna ɲɛfɔli kɛ an ye a kan an ka kumakanw lamɛn bi alamisa Niger o cɛmancɛ fanga ɲamaba n'o ye général Abdrahman Tchani ye ale a ka bɔli fɔlɔ senfɛ a ka jamana kɔkan a nana Bamako a kunbɛnyɔrɔ la sa mun ye colonel Assimi Goïta ye o de ye a kunbɛn ani a nɔfɛ jama folu tɛmɛnen kɔ ni jamakulu fila u ye sira minɛ ka taa Kuluba selen kɔ Kuluba mun ye Abdrahman Tchani yɛrɛ ye ani Assimi Goïta olu ye lajɛrɛ kɛ lajɛrɛ min ale kun taara o taara fo heure 2 o bɔ ɲɔgɔn kɔ la o lajɛrɛ bannen sa Abdrahman Tchani ale bɔlen a kɔni a ye mun fɔ kunnafonidilaw ye a ko k'ale ka taama o kun fɔlɔ o de ye ka na Mali cɛmancɛ fanga ɲamaw ka olu fo k'u fo ko sabula Mali kɔni i ka dɔn k'a fɔ Niger ɲanginen CEDEAO fɛ ko Mali y'a yira k'a fɔ k'olu bɛ Niger jamana ka o dɛmɛ o tuye ale ka taama o kun fɔlɔ ye a kun filanan o de ye k'a fɔ ɲangini minnu taara ka bin Niger jamana kan CEDEAO fɛ n'o ye embargo ye ko an bɛ donni min na ko bi ko Mali ani Burkina olu de cɛsirilen don kosɛbɛ ka Niger dɛmɛ ka bɔ o gɛlɛya o kɔnɔna la a ka kumakan laban o de ye k'a fɔ k'u bɛ kulu kura min kɔnɔna la n'o ye Alliance des États du Sahel ye n'o ye Niger Mali ani Burkina u ye o fana kulu o kumaw kɛ o kulu min n'ale kɔni ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ko de ye ka bamancɛ walew ka o kɛlɛ u ka kumaw o bolila o kan a ye mun fɔ kunnafonidilaw o ye o de ye o kumaw kɔfɛ mun ye Abdrahman Tchani ye ani a nɔfɛ jama u ye pankuru ta k'u senfa ka taa Burkina jamana kan yɔrɔ min na ani Burkina fana cɛmancɛ fanga ɲama n'o ye Ibrahim Traoré u na ɲɔgɔn ye kuma minnu fɔra Bamako u na segin o kelenw kan Burkina jamana kan Mohamed Danyogo VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako
ayiwa an y'a fɔ ɲɛna an ka jɛmukan daminɛ na k'a fɔ ko Burkina ye a ka sanuyali kɛ usine kura olu ye kurubunkarili kɛ o la awa an ye wele bila an ka lasirikɛla ma Wagadugu Kader Traoré ale b'an bolo nɛgɛ kan an bɛna ɲininkali tɛŋunin kɛ a la a taabolo kan Kader an ka foli b'i ye ani ya Mariam ani ya VOA Bamarakan lamɛnnikɛlaw bɛɛ ayiwa i ni ce Kader Kajatu de don bi ayiwa ka ɲininkali kun fɔlɔ o bɛna kɛ min ye o ye ka a fɔra sisan an y'a lamɛn sisan ko Général Tchani n'ale Niger fanga ɲɛma ye furancɛ fanga ɲɛma ye a ye taama kɛ Mali la a bɔra yen k'a y'a kunda aw de ka yɔrɔ kan Burkina Faso Wagadugu awa i bɛ se ka mun fɔ an ye a kan sani an ka tɛmɛ ni sanuko usine ta in ye ayiwa i y'a fɔ Mohamed Danyoko y'a fɔ cogo min na Abdraman Tchani ale y'a senfa ka se Burkina Faso jamana kɔnɔ yaasa ka se ka baro kɛ ni Burkina Faso ka furancɛ fanga ɲɛma ye Capitaine Ibrahim Traoré o tɛ dɔwɛrɛ ka se ka taa kunbɛnbɛn min ni Burkina Faso ale ni Niger jamana yɛrɛ cɛ ani ka se ka foli kɛrɛnkɛrɛn lase Burkina Faso ka jamanakuntigi ma sabula ale ye dɛmɛba de lase Niger jamana ɲɛma kuraw ma ka taa fanga dafiri min kɛra Niger jamana kɔnɔ ani n'a sigera ko farafina tilebinfan tɔn ba min ye CEDEAO ye ale tun faga ɲangiri la Niger jamana kan nka Burkina Faso ale ni Mali jamana kɔni olu y'a yira ko olu bɛna Niger furancɛ fanga ninnu senkɔrɔma dɔndɔn yaasa ni ɲangiri nin kana a kɔlɔlɔ kana bonya ka se Niger jamana ma. Ayiwa o diyara an ye awa a fɔra k'a fɔ ko fɛn min ye usine kura ye ka sanu lasaniya awa ko o jɔra aw ka faamaw fɛ ko a kurubonkari kɛra e bɛ se ka mun de fɔ an ye a kan ayiwa i n'a fɔ a y'a fɔ cogo min na bi lamusalon in na min ye Wagadugu ka kin 12nan ye n'an ko arrondissement 12 Burkina Faso ka furancɛ fanga ɲɛma Capitaine Ibrahim Traoré ale taara kabakuru fɔlɔ bila an bɛ min wele ko pose la première pierre de l'usine de raffinerie o tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka sanu sanango k'ale lakuraya ka se ka a feere ka bɔ Burkina Faso jamana kɔnɔ sabula Burkina Faso ka furancɛ fanga ɲɛmaw y'a ye ko sanu bɛ bɔra Burkina Faso olu tɛ se ka kɔlɔsi ɲanamani kɛ ka taa nin sanu bɔ nin senkɔrɔ ayiwa ni lozeni kura sera ka lɔ ka se ka nin sanu sanango yanni a ka se ka bɔ jamana kɔnɔ o bɛna kɛ fɛɛrɛ ye min bɛ se ka to olu ka nin sanu kɔlɔsi min bɛ bɔ Burkina Faso kɔnɔ ani min bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka to l'impôt ka se ka sara ɲanama Burkina Faso ka trésor public yɛrɛ la ayiwa ni lozeni kura nin kɔni ale kabakuru fɔlɔ bilara nka a bɛna se kalo 11 ɲɔgɔn ma yanni nin lozeni nin ka se ka bila sen kan Capitaine Ibrahim Traoré y'a fɔ cogo min ale y'a yira ko nin lozeni nin kɔni lon bɛ sanu min ye kilogramme 400 ye o bɛna se ka sanango ni lozeni nin na min bɛ se ka to sanu tɔni 150 kɔni olu ka sanango san kɔnɔ. n y'a dɔn alo Kader i tulo b'an na ayiwa a bɛ komi réseau ko bɛ ka don an ni Kader ni ɲɔgɔn cɛla la an ka communication fanga dɔgɔyara awa an bɛ tɛmɛ ni an ka kunnafoni ye Kader tulo b'an na Kader tɛmɛra ayiwa sisan an bɛ tɛmɛ ni an ka kunnafoniw ye awa kunungo kunnafoni kibaruya binna k'a fɔ fɛn min ye Gamu ye n'ale ye kɛlɛ kɛ kosɛbɛ Burudamɛw ka murutiliba senfɛ ka a tɔgɔ tora tariku kɔnɔna na a Burudamɛ kɛlɛ yɛrɛ senfɛ sabula a ye i lakɛɲɛ kun Mali fangatigiw fɛ ka se ka bamanciw kɛlɛ awa ko Mali marakɛbagaw olu y'a ale wele ka Kidal mara di a ma awa Général Gamu ye jɔn ye a bɛ se ka baara jumɛn kɛ n'a ye baara in ta sisan baara in bɛna falen mun de la yala kɛlɛ banni ale a bɛna s'a kɔrɔ wa a yɛrɛ ye jɔn ye Mohamed Touré n'ale ye VOA ka lasirikɛla ye ale ye ɲininkali tɛŋunen sɛmɛ nun togo ye an ka lakana ani kɔnɔyan fanfɛlaw u taabolo ninnu sɛgɛsɛgɛlikɛlabaga ye an k'u ka masala lamɛn. Gamu ye an b'a fɔ a ma ko tamasɛki don tamasɛki min n'an b'a fɔ a ma ko Imran mɔgɔw olu don Gamu a bangela décembre kalo tile 30 1964 la ɲinɛ y'a san 50 ani 8 ɲɔgɔn ye ni jate ka ɲi Gamu depuis san 6 Gamu taara a bɛ fɔ min ma Libi kɛlɛ min bi kɛ armée libyenne na n'an b'a fɔ a ma ko Légion verte o ye kɛlɛkɛbolo ye jamana wɛrɛ maaw bɛ don min na a y'o baara kɛlɛ kɛ nka donc Gamu donna o la a san
16 a ye kalo 6 kɛ a taara Siri kɛlɛ la a ye Liban kɛlɛ kɛ nka Palestine gɛrɛfɛ a ye Tchad ni Libye kɛlɛ nka donc a bolo donn'o la nka a y'o kɛlɛ kɛ rébellion min kɛra 1990 fo ka na se 1996 la Gamou nka donc a sera Mali kɔnɔ précisément en 1988 o y'a sɔrɔ ne yɛrɛ chargé à la communication du ministère de la défense kɔnɔ Ibrahim Aga Bahanga ni a hakili b'a la a ye Kidal kan kɛlɛ wuli o la maa dama ni sara fɔ denmisɛnnin kelen sara la donc a kɛra gɛlɛyaba ye donc Gamou de bilala k'o kɛlɛ in ka donc k'o kɛ fo ka se a dan na pour ka se ka nord donc n'a bɛ fɔ Kidal ka segin o la n'i ye jateminɛ kɛ opération min kɛra n'an b'a fɔ ko Jigitugu n'o ye Bahanga ka yɔrɔw dilannen ye n'an b'a fɔ ma ko base militaire a ka ca ni 10 ye a ye kɛlɛ kɛ ka k'o bɛɛ gɛn ka bɔ yen Amadou Toumani Touré tellement o jara a tun dalen b'a ma a b'a fɔ ko petit guerrier a b'a fɔ olu dumɛ duma grand guerrier n'o yɛrɛ ye arabu ɲɛmaa ye n'o ye bi an bɛ yɔrɔ min gouverneur ye Gamou o kɔnɔna na ATT y'a bila gɛrɛfɛ en 2010 ka kɛ chef d'état-major particulier nka donc adjoint ye a yɛrɛ gɛrɛfɛ Kuluba a ye baara caman kalifa la Libi kɛlɛ nka donc o nana o maa ba 2 fo ka se ba 4 ɲɔgɔn ma o bɔra Libi binnen kɛlɛ kɔnɔna na k'a fɔ ko bɛ na ATT ye Gamou bila nka a ka se ka baara kɛ kosɛbɛ o ka se ka maaw fara ɲɔgɔn kan tendance 3 don 2 nka donc olu sɔnna k'o tɛgɛ di nka donc Amadou Toumani Touré ma o kɔnɔna de la denmisɛnnin jadisi dɔ donna ka so nka ka mugu ci a la nka kisɛ 4 ɲɔgɔn y'a sɔrɔ mais a ma se ka to o kɔnɔna na a fɔra ko Gamou sigira walasa a ka se ka basigi ani hɛrɛ la nati Kidal mara kɔnɔ ka ɲɛsi sigidadenw olu lakana ani k'u kisi ka u tanga n'u bolomafɛnw ye fana sigida kɔnɔ nka an bɛ yɔrɔ min na sisan Gamou ye o mara kɔnɔna den a dɔnnen don ka tɛmɛ i yɔrɔ fɔ nka o hukumu kɔnɔna na a ka baara waleyali o bɛna kɛ cogo jumɛn ani sigidadenw Gamou ka siya olu de ka ca Imran ninnu olu de ka ca bi ɲɛmaaya la kalanko la baaraw kɔnɔna na mais hali bi gɛlɛya caman b'olu de kan mais min don a tora kɛlɛkɛ toujours bolo de la Bamako ma deli ka diya ye hali IBK ka waati la tubabu ye fɛn bɛɛ kɛ ko ka bɔ Tɔnbukutu kɔnɔ tɛ k'a bɛna maaw fa ka ban a bɛ Kidali fanfɛ tuma min ko k'a bɔ yen donc o baara min kɛra fo ka na se bi ma kɔsa in na ani min bɛ fanga la o tun ma ɲɔgɔn faamuya dɔɔni mais ala nana ka kɛ nin na ka kɛ sababu ye k'a nommé ka kɛ général ye Tɔmani ma parce que ale tun bɛ fɛ ka kɛ chef baya in bɛ yen o ka bɔ yen kan mais bi donc ale de bɛ Kidali dɔn kosɛbɛ donc an tun ye min kuma min fɔ semaine tɛmɛnen k'a fɔ bi depuis plus de n'o ye san 60 ye n dala ka denbaya olu de bɛ ka fanga sigilen bɛ yen donc o tɛ sɔn mɔgɔ wɛrɛ ka na n'ale nana de a bɛna kɛ hakilisigi ye ale ka jama de ka ca kosɛbɛ baaraw bɛ kɛ hakilisigi kɔnɔna na pour que jamana se ka hɛrɛ sɔrɔ bi olu de bɛ ɲɔgɔn dɔn ka tɛmɛ bɛɛ kan bɛɛ ka place dɔnnen don kunun o n'u ka kalan parce que armée kɔnɔ bi ale de gradelen don ka tɛmɛ ka maa ninnu bɛɛ kan ye Kidalikaw kan. a yirala k'a fɔ ko ka da mara kɛcogo jugu kan ayiwa ko Mali mara ministri ye dansigi kɛ Bamakɔ district ka conseil ale ka baaraw la ani a commune 2nan ani commune 4nan conseil minnu bɛ olu fana kɔnɔna na olu fana ka kulu dansigi kɛra u bɛɛ lajɛlen na Mariam Kuyate VOA Bambara ka lasɛlikɛla ka bɔ Bamakɔ bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a kan. Ministriw ka ladala ɲɔgɔn ye min bɛ kɛ araba o araba jamanakuntigiso la Kuluba kunu u ye hakilina dɔw ta u ka lajɛrɛ sen fɛ ka sanga ni sariya golo min bɛ wele ko loi 2023-004 min yɛrɛ sigila sen kan masikalo tile 13 san 2023 n'a bɛ code des collectivités territoriales ko fɔ min kɔnɔ a yirala ko Mali marakafo fɛn o fɛn maire ni conseillers n'u ta la k'u ka baaraw kɔni kɛ jɛlenya kɔnɔ jamanadenw olu sago tɛ ka kɛ u fɛ ko ka u bɛɛ lajɛlen furan ka bɔ yen ni ka délégation sociale sigi ka kɛɲɛ n'o sariya sen ye mara cɛmabɔli ministre colonel Abdoulaye Maïga ale ye o sariya kɔni labato Bamakɔ marakafo 3 kan Bamako mairie sen b'o la commune 2 mairie ani commune 4 Colonel Abdoulaye Maïga ale ka sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ a yirala ka fɔ ko mara yɛrɛ kɛcogo ma ɲa ni mairie kofɔlen 3 in kɔnɔ musaka minnu kan ka don sigida yiriwari da fɛ ko dibidibi caman yela o koɲaw la sigidalamaw k'olu sago tɛ ka sɔrɔ mairie kɔnɔnaw la o kama min ye a mairie kofɔlenw ye conseillers fara maires kan olu bɛɛ lajɛlen gɛnnen don ni waati in na ka b'u ka baaraw la ka sababu kɛ k'u tɛ ka baara sɛbɛlama kɛ bilen u ka cakɛdaw la min ye délégation sociale ye olu bɛna sigi don nataw la ni maire ni conseiller kofɔlen ninnu nɔ na walasa baara kɛko ɲuman olu ka se ka kɛ i n'a fɔ laɲini kɛlen don cogo min na Mariam Kuyate ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la.
ka tɛmɛ n'an ka duniya lamini kunnafoniw ye a yirala k'a fɔ fɛn min ye senegali fanga garadaba kamalen usman sonko ye n'a a minɛnin don nin waati in na ne fanga yɛrɛ kɛlen bɛ kan garada ale ka cɛbɔya la san 2024 cɛbɔya jamanatigi ɲini cɛbɔya u senfɛ ye dansigi kɛ a kun banna dumuni na min na n'a bɛ fɔ a ma nazarakan na ko grève de faim dansigi kɛ u taabolo ninnu na n'a tun y'a daminɛ kabini octobre kalo waati camancɛ la awa nin laseli ninnu kɛra a ka politiki kulu mɔgɔ ɲɛma 2 fɛ minnu taara bɔ a ye prison kɔnɔna la awa abibisi ale ye a ka kulu ɲɛmaba ye ale ye a bila sɛbɛnni sira dɔ fɛ ne ka a yira Facebook page kan ko tiɲɛ yɛrɛ la Gamu ye dansigi kɛ a ka sunbanbali la ayiwa ko halisa a koɲa a dulonnen bɛ yen nɔ lala a bɛna na segin kɔ tuguni k'a ta ni kow ma taa a tasira fɛ a bolo a yirala k'a fɔ fɛnɛ ko fɛn min ye Hamas ka marifatigiw ye ne a tɔgɔ ko Ezedin Al-Qassam k'ale ye laseli kɛ ka sɛbɛntiyali kɛ gafe bataki dɔ kɔnɔna na kunnafoni bataki dɔ kɔnɔna na min labilala u kɛra u ye sɛbɛntiyali kɛ k'a yira k'a fɔ ko juma nata in na n'o ye sini ye awa ko Qatar mɔgɔw u n'olu ka kumaɲɔgɔnya senfɛ ko bɛnkan sɔrɔla k'a daminɛ awa juma la a sɔgɔmadafɛla la 7h matin ka taa se fo wula wagati ma maramafɛnw sɛmɛliw kan awa ko a bɛ kɛ tile 4 ɲɔgɔnna kɔnɔna na k'a daminɛ juma sɔgɔmadafɛla la awa ko o senfɛ fana awa ko fɛn min ye u ka bani sira la yahudiya minnu tun welekura u fɛ k'u minɛ awa ko olu musow ani denmisɛnninw minnu si bɛ san 19 n'a ɲɔgɔnna la u bɛna labila ka falen olu yɛrɛ Hamas ka sɔrɔdasi minnu minɛlen bɛ banisiralakaw fɛ mɔgɔ 3 la a mɔgɔ 1 o mɔgɔ 1 mɔgɔ 50 de kan ka bila yahudiyaw ka fan fɛ mais a mɔgɔ 1 o mɔgɔ 1 o bɛ falen olu fana ka mɔgɔ 3 sɔrɔdasi kɛlɛkɛli mɔgɔ 3 ɲɔgɔnna la. Dunia masawya akanse kula medoni di alai ke fama ye iki kofi le fantau nao di alai ke masaye iki VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoni ko la. Ni an seginne kana studio kɔnɔ ka don an ka Malikura jɛmukan kunnafoni tako 2nan kɔnɔna la a fɔ an ɲɛna ni minnu bɛ fɛ ka an sɛgɛrɛ nin waati la a b'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 ka Bamakɔ n'a lamini na awa an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 93.2 la Baɲangarakaw fɛ yen nɔ Koro mara la an bɛ sɔrɔ fɛnɛ tumutukaw fɛ yen nɔ fiɲɛ turukala 93.3 kan ne mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka sɔgɔ an na bɔlɔlɔ sirabaw fɛ a bɛ se k'an sɔrɔ an ka bɔlɔlɔ siraba fɛ nin waati in na an bɛ directement na www.voabambara.com walima a b'an sɔrɔ Facebook an ka pagew kan live la an bɛ directement na Facebook an ka pagew kan ani YouTube kan ani Instagram kan ayiwa ka tɛmɛ n'an ka kunnafoni ye Sikasokaw fɛ yen nɔ bi alamisa in na yirala k'a fɔ Mali musow denmisɛnninw ani denbayaw ka ministiri ale talen bɛ taama la Kɛnɛdugu faaba kɔnɔna la awa ko a ye musow kunbɛn u ka ɲɔgɔnnajɛrɛ kɛnɛba dɔ kan ne ka hakilina jagabɔ kɛ musow ani denmisɛnninw ka koɲaw kan awa k'u ka gɛlɛyaw ani ka ko caman fɛnɛ ɲɛfɔ k'u da yira ɲɔgɔn na Hawa Bamba n'ale ye VOA Bambara ka laselikɛla ye ka bɔ Sikaso ale tun bɛ kɛnɛ nin kan ayiwa a ye ɲininkali tɛŋuni kɛ ministiri la an ka a lamɛn. N ye présidente ka kumaw mɛn k'a ka weleweledaw mɛn a bɛɛ faamuna a ka wele fanba binna centre min bɛ u bolo Sikaso laɲini minnu kɛra centre in ka ko la a bɛɛ faamuna k'a ta centre yɛrɛ dilanni kan fɔlɔ ka se a minɛnko ma ka se a la ɲɛnamaliko ma o ni caman wɛrɛ a kun ka di ne ye k'a fɔ kafo ye k'a fɔ k'a fɔ a ka musow ye k'a fɔ Sikaso musow ye ko wele mɛnna barisa ne ye muso ni den ni duw ka ministre ye bi donc ni degun bɛ musow kan n'o degun taara ka fɔ ne ye ni Ala sɔnn'a ma
an be baara boloda ka fɛɛrɛ boloda walasa lafiya bɛ se ka k'aw ye cogo min Sikaso musow be baara min kɛ sɛnɛ sira fɛ kungo ko sira fɛ ani fɛn caman wɛrɛ sira fɛ mais an b'a jateminɛ bi k'a fɔ ko i ɲɔgɔnna baarakɛla ba tɛ ni baarakɛminɛn farali bolo la a ka ca ala fɛ i bɛ tɛmɛ mɔgɔ caman na o minɛn ko ni o kuma fɔra nin kɛnɛ in kan bi o tɛ kɛ balanako ye donc anw be fɛɛrɛ ɲini ka hakili jagabɔw kɛ halisa ka cogoya kɛ cogo min b'a to halisa dɔ bɛ fara Sikaso musow ka cɛsiri de kan a y'aw ka kunnafoniyaw sɔrɔ dongo do sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Bambara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na o bɛ kɛ dongo do tɛnɛ ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni VOA tabalen ye a y'aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ bina kun kan VOA tabalen ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na farafina ale ni diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen Burkina Faso kaw fe a yirala k'a fɔ k'a ka ca ni faso jama kilancɛ ye minnu ye sumaya bana sɔrɔ san 2022 tɛmɛni ninnu na hakɛ min bɛna jateminɛlaw ka fɔla bɛ bɛn mɔgɔ miliyɔn 11 ɲɔgɔnna ma minnu cɛla mɔgɔ 4,000 ɲɔgɔnna olu fatura san 1 kɔnɔna la awa fana denmisɛnnin jatew fana b'a la awa araba tɛmɛnen na a yirala k'a fɔ ko cakɛda min n'a tɔgɔ ko Institut de Recherche en Sciences de la Santé olu ye kunnafoni sɛnsɛlaw wele ka kuma a ko kan Bobo Julaso awa Alidu Wederago VOA Bambara ka laselikɛla ale b'a ɲɛfɔ bibi na dɔgɔtɔrɔso bɛɛ lajɛlen na sɛnbilayɔrɔ tɛ ala ni sumaya juguya kojugu fɛ kunu Burkina Faso ɲininikɛla olu y'a yira k'a fɔ ko san 2022 dama na ko sumaya ye mɔgɔ miliyɔn 11 lo minɛ ka mɔgɔ 4,000 faga ni denmisɛn 2,900 ni 25 bi o kɛra denmisɛn mun ma se san 5 ma Puska Traoré san bi san 42 bɔ a ye commerçant ye a bɛ kuma o kan Tɛfali sɛgɛn caman lase an ma a ye dɔw kɛ fatɔw ye ka dɔw kɛ handicapé physiquew yɛrɛ ye bon an b'a lɔn degun caman kɔni sɔrɔla pali kɔnɔ dɔw ni torara bon an caman yɛrɛ le ni torara kunu ɲininikɛlaw olu ye cibariya jɛnsɛlaw kunbɛn ka se ka kuma n'o ye sumaya kan o ye fɛɛrɛ min sɔrɔ o b'o fɔ an ye Emmanuel Nalema a y'o ɲɛmɔgɔ ye Alors l'IRSS mène des recherches IRSS min ye Burkina Faso ɲinini soba dɔ ye ale bi fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛra ka se ka vaccination sɔrɔ sumaya bana ni kɛlɛra ani ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ min bɛ se ka sumaya bana bɔ anw kan o sababu ale ka fara tubabu jamana ɲininisow caman kan anw sera ka vaccin dɔ sɔrɔ min ka ɲi 100 sara la 73 et laboratoires étrangers la mise au point d'un vaccin antipaludique à hauteur avec un taux d'efficacité de 73%. A ka lɔn k'a fɔ ko vaccin min sɔrɔ kuma fɔra ye ten o ye denmisɛnw ani muso kɔnɔmanw ta le ye fɔlɔ jila korotimi ale b'a nusɔndiya denmisɛnninw kɛnɛyara a kɛra komi an n'u yɛrɛ kɛnɛyara parce que olu ka bana de b'an jɔyɔrɔ ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan Karim Yidada faamuyatara o ka jiraja kɛ min bi se k'a to bɛɛ lajɛlen bi don a kɔnɔ bon ale ye kibara diman ye bon mɔgɔkɔrɔ t'a fana bɔ ka bama ka ɲaɲina ale fana sinon tiɲɛ yɛrɛ la kɔni baara lo sinon an nusɔn ka di kojugu ni nusɔndiya lo et puis surtout a kɛra Burkinabé yɛrɛ le fana y'a découvert fana Abdoulaye Jabate ale ye target malaria o ɲɛmɔgɔ ye o lo tun ye fɛɛrɛ ta ka se ka soso grenw fili ka sumaya kɛlɛ ale ko an ka sumaya kɛlɛ fɛɛrɛ min tun bɛ ka kɔrɔ ko a ti mako ɲɛ tun. Quand on regarde aujourd'hui les outils conventionnels que nous avons à notre disposition pour lutter contre la maladie, on se rend compte effectivement que ces outils ont atteint leurs limites. N'an ye filɛli kɛ laadala sumaya kɛlɛ fila minnu bɛɛ b'an fɛ a sera a dan na diɲɛ ɲininikɛlaw bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan k'a lɔn ko ni an ma fara ɲɔgɔn kan ka fɛɛrɛ kura tigɛ an tɛna se sumaya bana kɛlɛ kɔrɔ. Sans apport d'outils nouveaux pour compléter ce qui existe va être extrêmement difficile pour nous de pouvoir lutter réellement contre la maladie. Jatira Bobo Julaso ɲina sumaya a buguyara a banni fana a ma kɛ dɔɔni ye ne tun Alidu Wederago kumakan ye VOA Bambara tɔgɔra Bobo Julaso. Aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnlen di anw ma bamanankan na VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la.
Aiwa anya fo na nga jem kan damina la ka fo ko ambe domina ko bi no alamsa novembre kalo klim gani sabai samba fla ani mugani saba abebe novembre kalo alamsa kun labama l'Amérique yanno sanwosa uka da la selibu bulu uka seliba de do uba afama nglenkana ko Thanksgiving alebe nyana mayali de ke sanwosa novembre kalo alamsa labana awa asemfe be bara be bla fambe demaya ube fara ɲɔgɔn kan ka tasi blake u ka mɔgɔkɔrɔw ye ka tasi blake u yɛrɛ ye ka tasi blake u ka baaraw ye Mariam Traoré ana Thanksgiving anana cogoya min na ale bɛ kuma kan k'a ɲɛfɔ an ɲɛna an ka kumakanw lamɛn. Ameriki jamana ka san ladala ɲɛnajɛba min ma kɔnɔlen don n'a bi wele ko Thanksgiving bɛ kɛ san o san novembre kalo tile 22 ka kuncɛ novembre kalo tile 23 la ka segin n'aw ye kɔfɛ Ameriki jamana ka tarikuw kɔnɔ Thanksgiving a don bɛ ɲɛnamaya Ameriki jamana kɔnɔ novembre kalo alamisa kun 4 na Ameriki jamanadenw fɛ minnu bɛ jamana kɔnɔ ani minnu bɛ jamana kɔ kan don do min kanunen don denbayaw kɔnɔna la kosɛbɛ baw mɔgɔ caman de bɛ wuli ka bɔ u sigiyɔrɔw la san kɔnɔ siɲɛ kelen ka tu ɲɛda kanubagaw ani terisiraw kan ka se ka bidon ɲɛnamaya Thanksgiving don sigira sen ka Ameriki jamana ɲɛmɔgɔw fɛ san 1620 waati min kɛra Ameriki jamana marabagakɔrɔw fɛ n'o ye kolon anglɛw ye n'u tun bi wele a waati la ko Pilgrim olu nalen kɔfɛ Ameriki dugukolo marabolo dɔ kan yɔrɔ min lakodɔnnen don bi i n'a fɔ Massachusetts ka ta o waati ma Thanksgiving ɲɛnamayali bi san 2023 la bi y'o san 444 don ye min lakodɔnnen don Ameriki jamana ka fɛtibaw fɛ kunnafoni sɛgɛsɛgɛli dɔw y'a yira k'a fɔ ko a don k'a donba yɛrɛ la kɛra Ameriki jamanatigi kɔrɔ Abraham Lincoln fɛ san 1863 min waati la kɛra folikan kɛrɛnkɛrɛnnen a fɛ ka taa Ameriki jamanadenw ma san 1979 jamanatigi kɔrɔ Franklin D. Roosevelt a yirala k'a fɔ k'ale de ye novembre kalo alamisa kun 4nan sugandi ka kɛ Thanksgiving don ɲɛnamayali ye min bilala Ameriki jamana ka tarikuw kɔnɔ fo ka se bi don ma a bɛ ɲɛnamaya Ameriki jamanadenw fɛ i n'a fɔ farafina gungana jamanadenw fɛnɛ b'a ɲɛnamaya cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la maliden minnu ni olu sigilen don Ameriki jamana kan yan min bɛ kɛ ni tobilibaw ye nga gabuguw kɔnɔ dunfɛn min kanunen don n'ale de b'i ye dumunifɛn bɛɛ lajɛlen sanfɛ o ye kulokuloba ye o kosɔn Thanksgiving yɛrɛ ka bandiri kulokuloba ja de b'i ye a fan bɛɛ lajɛlen na bi novembre kalo tile 22 san 2023 Ameriki jamanatigi Joe Biden bɔra ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen ni tasibila kɛ ka taa Ameriki jamanadenw ma ko Ameriki jamana den kelen kelen bɛɛ lajɛlen ka kan ni foli ko ɲuman ye ka kɛ ni bidon ye wa ko min bɛ Ameriki jamanadenw ka fara ɲɔgɔn kan ko fɔ balima siraw teri siraw sigiɲɔgɔnw ani ka fara hali jamanaden wɛrɛw kan minnu bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ duba kelen kɔnɔ n'o ye Ameriki jamana ye ka fara ɲɔgɔn kan nisɔndiya kɔnɔna la a ko nisɔndiyalen de bɛ n bolonɔ bila bi san 2023 o novembre kalo kunɲɔgɔn 4nan na ka Ameriki jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya dɔ fɛnɛ sankɔrɔta ni bidon ɲɛnamayali ye n'o ye Thanksgiving ye o kama VOA Bambara tɔgɔ la an b'a fɔ Ameriki jamanadenw ani maliden minnu sigilen don Ameriki jamana kan ya k'u bɛɛ lajɛlen happy Thanksgiving. Ayiwa sisan an ka tɛmɛ an ka kunnafoniw farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lamɛn Siyaka Tarawele bolo. Muso sirantolanta bɛna bɔ ka Coupe d'Afrique des Nations musolakaw ta min bɛ tan san wɛrɛ 2024 Maroko jamana kan o éliminatoire ɲɛbila ɲɔgɔndan hukumu kɔnɔ Mali bɛ la Guinée bisimila ni novembre kalo in tile 30 na ta san 2027 in na Bamako yan Mali forobatɔn degeli karamɔgɔ Salum Useni Mohamed y'a yira ko degeliw daminɛna tarata tɛmɛnen AS Rural de Bamako dagayɔrɔ la Bamako. Degeliw ma daminɛ joona ka sababu kɛ manden mɔgɔw minnu kun bɛ ka Mali kuma olu kun bɛ taamana an ye o wagati ma kɔnɔ ka se ka o ka segin ma kɔnɔ ka se ka baaraw daminɛ ala barika la an ye baara daminɛ an y'a daminɛ sokaw ye an ye lisi dɔw bɔ an ye baara daminɛ n'olu ye an ye internat fana daminɛ min ye ɲɔgɔn dalajɛ degeliw bɛ continue fo dimanche plus tard lundi. Ka sanga ni ɲɔgɔndan yɛrɛ nafan ye cɛsiri de bɛ senna Mali fan fɛ Salum Useni Mohamed Mali forobatɔn degeli karamɔgɔ. Ale retour do donc a ka kan an ka a labɛn ni cɛsiri ɲina an bɛ victoire de ɲini yan fɔlɔ an bɛ kuru 3 ɲini ala ka a don yɛrɛ an kɛnɛ na ka don kana kɛ an ka don ye parce balontan kɔnɔ fo ka ca mais an kɔni bɛ fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ min b'a to an bɛ se ka
Ayo an balimaw ni bɛ dansigi kɛ an ka bi kunnafoniw na a labɛnni kɛra Cheick Tirou fɛ laseliw olu kɛra u ye ne Kɛyatu Tarawele fɛ an bɛ laɲini kɛ aw bɛɛ lajɛlen fɛ a k'aw sɔgɔlen to VOA ka kunnafoni siraw la télévision ani radio fɛ awa aw bɛɛ happy Thanksgiving an bɛna wuli sa an bɛ taa an ka a kulukuluba dunni na a mɔlen na kɛ sisan ka ban a donna furu la kabi sɔrɔ an b'a baara la an b'a tobiliw ni fɛnw kan ka ɲɛnabɔ san kɔnɔ a tɔ tora dumuni nin tun ye Kɛyatu Tarawele kumakan ye a k'an bɛɛ san wɛrɛ ɲɔgɔn kuma la yan nin kɛnɛ kelen nin kan yan an ka kulo dun ɲɔgɔn fɛ